baara daminɛ de ye. An ye promesse mun ta an ka commune mɔgɔw ye, an ko k'an bɛna ekɔliso 40 classe 45 de jɔ. An ye 6 de jɔ pour le moment. A tɔ ye 39 ye. O 39 an y'u bɛɛ bila étude la. Étude banna, an bɛ ka lancer pour que an bɛ entreprise choisir. Je crois que o baara bɛɛ bɛ sɔn ka ban ka kɛ ni février kalo ye. Donc février kalo in na 39 olu bɛna daminɛ. École ninnu o den 6 bi bɛn $50,020,000 kɔ ma. Donc ban ninnu o ye 574 ban. C'est-à-dire que ban 574 o wari bɛnna $20,000,008 ma. Waati kɛra n kun bɛ yala commune kɔnɔ, n taara classe dɔw lajɛ. N y'a sɔrɔ classe dɔw bɛ yen nɔ maa 150 kɔ, denmisɛn 150 kɔ bɛ classe kɔnɔ. Dɔw bɛ yen nɔ u ni tableau cɛ a tɛ tɛmɛ 2 mètres kan. Classe dɔw bɛ yen nɔ olu tun bɛ Karabugu de kɔnɔ. Ni 11h sera u ka maître b'a fɔ k'u ka dɔnkili bɔ. Parce que u bi wɔsi funɛni bɛ yen kojugu. A dɔw ji cira ɲɛ kan parce que ne denw ka condition ka ɲi ni o denmisɛn ninnu ka condition ye. U dun b'u bɛɛ miiri komi n'a fɔ malidenw de don. Condition kan ka kɛɲɛ. Donc a don n ye layidu ta a kɛra tiɲɛbani yan nɔ de. Yɔrɔ ɲɛ tɛ Karabugula yan nɔ bilen. Donc parce que ni école ninnu de Karabugu ninnu remplacer. Donc a nana ten nɔ de. Donc n ye layidu ta ne ni n ka conseil communal an ko k'an bɛ classe 45 an b'o jɔ an ka commune kɔnɔ. An ye 6 jɔ a tɔ tora 39 ye. Ni Ala sɔnna a ma février o baara bɛ daminɛ. N b'a fɔ maîtres ni directeurs ni écoledenw ye u ka baara fɛngɛ minnu dir'u ma u k'a minɛ ka ɲɛ. Parce que wari de donna na a ka se k'u yɛrɛ nafa. U k'a minɛ ka ɲɛ pour que a ka se ka mɔgɔ caman nafa. O ye fɔlɔ ye. Filanan an bɛ appel mun lancer an ka population mɔgɔ ma parents d'élèves ma. U k'a dɔn k'a fɔ ko jamana kelen tɛ se. Waati dɔ kuma sera. N'an dɛmɛ kan ka wara fa o bɛ taa sɔrɔ a kunkolo b'i bolo. Wa dɛmɛ o dɛmɛ n'a sɔrɔ dɛmɛ fanga bɛ bɔ fan wɛrɛ de fɛ ka na di e ma. N'o tigɛra o tɛ ka dɛmɛ bannen yan. Mais n'a sɔrɔ i b'i yɛrɛ dɛmɛ dɛmɛ bɛ ko tigɛ yan. Donc parents d'élèves u k'u tɛgɛ d'u poche. Hali n'a sɔrɔ u bɛɛ bɛ 200 de bɔ kalo o kalo san kɔnɔ a bɛ se ka kɛ fɛnba ye. U bɛ se ka fɛn dɔw kɛ u ka écoledenw ye. N'i ye den wolo i kan k'i den lamɔ. Den lamɔ tɛ se ka kɛ tɛgɛlanko k'a fɔ ko wari tɛ n bolo wari tɛ n bolo. Ne tɛ jɛn n'o kuma ye o tɛ tiɲɛ ye. Mɔgɔw kan ka wari d'u denw na. N'i ye den kɔni wolo i kan ka a lamɔ. A lamɔli tɛ se ka kɛ k'a fɔ ko i tɛ wari bɔ dɛ. U kan ka musaka bɔ ka fara ɲɔgɔn kan. U yɛrɛ ka to ka classe jɔ komi anw bɛ filɛ ka jɔ cogoya min na. Voilà, merci. Nin ye kɛwale min ye nin kan ka kɛ misali ye sababu ye maire bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko école ye mairie de ta ye. Ni mairie y'a dɔn k'a fɔ école y'u ta ye u bɛ éducation dɛmɛ a ka baara la u b'an dɛmɛ ni min ye monsieur le maire bɔra ka min kɛ sisan ka école salle dɔw jɔ bɛɛ welewele da kɛ halisa monsieur le maire a ka hakili to toilette ko in na ani ka école in lakori. École in lakorilen tɛ fɛn minnu bɛ yan nɔ pan minnu dilen filɛ anw ma ka salle minnu di anw ma ni an ma fɛɛrɛ kɛ ka jateminɛba k'a la kosɛbɛ CGS mɔgɔw ka dɛmɛ kɔnɔna la a bɛ kɛ sababu ye maa wɛrɛw bɛna don ka tiɲɛni lase anw ma. Donc an b'a ɲini monsieur le maire fɛ halisa a ye fɛn min kɛ ala ka a sara ye. A y'a k'a yɛrɛ de ye parce que commune y'ale de ta ye école y'ale de ta ye a y'a k'a yɛrɛ de ye. Madame le ministre, au nom de Madame le ministre, nous vous disons merci pour les efforts que vous avez consentis pour l'école moyenne. Monsieur le maire, an b'i fo école ko in kɔni diyara anw ye yɛrɛ yɛrɛ école ko b'anw na a mɛnna mais anw y'a sɔrɔ a diyara an ye
an b'i fo kosɛbɛ sisan kɔni cɛmaninkaw b'a dɔn k'a fɔ ko maire bɛ Kalaban sinon depuis Kalaban maire ko daminɛna an t'a dɔn ko maire bɛ Kalaban mais sisan an y'a dɔn de donc an b'i fo o la kosɛbɛ parce que i ye min k'anw ye anw de b'a dɔn anw ka dɔgɔtɔrɔso jɔra san 10 comme société dɔ ye dɔgɔtɔrɔso jɔ an ka d'anw ma yan san 10 an tɛ sera k'a dayɛlɛ a ma se ka dayɛlɛ mais depuis nana i ye dɔgɔtɔrɔso in dayɛlɛ ka minɛnw k'a kɔnɔ sisan dɔgɔtɔrɔso bɛ ka baara kɛ an b'i fo la ka tila ka mairie secondaire dan anw ma donc anw b'a dɔn sa ko maire bɛ Kalaban sinon depuis maire ko daminɛna Kalaban anw t'a dɔn ko maire bɛ yen donc an b'i fo kosɛbɛ.